Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao Ansigira et révélation Katouni. Bi, samedi 27 juin 2026. Malien, quel est le nom de Général Gamou, ani Assimi Goïta ni Nyogonche. Ani Fahadi, Malien Beladjeleme Fahad don. Yaro Fahadi be savati me akuntara tekedi tero ma. Fahadi ni Gamou nevedo. Malien mena kuma bado de fobide. Mali a été kodo kalama mena wala bo fana kalama bi awan soso bagate Mali kono awan sere yere be transition yere kono me toko foli yere fana ke bi video la mogo munu be me se ka funa ni ngalondo ka bo kan soso mbu toko be fo transition clean kono Malion transition mogo u be ka bara doke mumba to jamana dum be faraja disuka mena o révélation secret do de fo onyana bi Général Gamou kelengele mu flene Malion be ka tegere fa kumbi ko Kidali gouverneur d'où, n'est-ce pas? Ben le cerveau be kasola, ne se goûtou arabéa. Assimi Goïta nous ya angouli. Neni ben kangouli. Kanga Mali viromani bela boka fou bena, kou bega boy Général Gamou contrôla. Mais Joe Bala faux Sénégal. Joe Bala, je te remercie. Joe Bala masonga faranka. Tianambe bina piège kono. Ko Gamou ko Général Gamou ye terreau di. Maléoné vidéo que Gamou contrôla akli bala. 2023 wakati la 2022 wakati la uyene la bo ko gamuye terreau di asorla kumi fanana shodi yensere shodi ak abeba mako atlobena shodi yerene wala do fa anga kuma uyele la nyogon sanfé shodi ak kelengele mu flena be ka transition demain maleme na révélation do kebide asimi na ala de farlan kasino Assimi Goïta nous qui est Général Gamou qui terreau déjà Malien Fahadi kelengele mu flene nous ye drone ke ka faga e fenge tenzabaten o fana ka saya tuga muya to tara fara efela moko ka meno fana secret yara bela jeli ne Fahad agdon bebe Fahad don Malien be bardon accès kumbani président beche anga boka franci que le Fahad de nana idée Mali be ay boaka marché que France contre la maka kelen folo mi afo Fahad a photo fleni mais aka ko la banchuko manya mais anga na général Chanita la et général Gamouta la Malien uye an ugo kanga bo kono ni ben kanga campagne ke ka fo Mali video man bengena ko général Gamouye terreau di tiana ne a video ke na ne ka video korola jene ake ka teme mais ne rembolora Malien mogo munu be ka Assimi nunu deme na ma kolosi ba bula fili do la ne ka jenatigɛ la ne nimi sara fɛn kelen min na o ye ka video kɛ Gamou contrôle la ne y'a kɛ une seule fois ne ma sɔn ka dafa fila la o ye pin kɛ ka pan kɛ ne ma sɔn ne tilara ka bɔ ka yafa deli Gamou fɛ parce que ne y'a dɔn ngalontigɛlaw de don o ka sɔrɔ ne nu Assimi nunu kari dɛ ko in sɔrɔla mun de fɛ u kɛlen ka coup d'état kɛ IBK la Mali a ye kuma in lamɛn n bɛna kuma mun fɔ bi dɛ bi video kari dɛ mais ka yirala den qualité munu be ka Mali mara quoi den qualité munu ni Mali karfale mais den qualité munu na mais no couleur vert de fo onyana bi ou te ka Mali jo ni korane che ou be ka Mali den tien di c'est à dire que qui imagine no qui kefen do ite muye ni mi kolosi dusu kolo bolo ebe so nga ko reke do bina piège kono do ma bia kono ala kan kisi anga bin nga piège kono ou yene se ko tungara asoro ko jumene fe coup d'état keli Assimi Goïta nous de wula ka campagne ke Malien be ka kuma ina me coup d'état keli wula ko lu tse ka Mali sécuriser ko Malien be ke accord ke ni jadi suyi uye Général Gamou uye Gatsia mogo wuli IBK be gendo mina Gatsia mogo nunu olu be Mali ka gouvernement ka côté de la Sema mogo olu bu dana Gatsia mogo bu dana no e Gamouka mogoyi groupe autodéfense des immigrants et alliés olu kumbu dana Mali gouvernement be olu soutenu Assimi Goïta nunu kele ka fangata Assimi Goïta nunu kodi ku tamasegi fenfembe Mali koron fe aye kuma ina mede ku tamasegi fenfembe Mali koron fe ku tamasegi fenfembe Mali koron fe ni marafa be munu bulu ku be ku tege di nyogoma ko kana ni revendication kelengi wage de nana ni kuma ingi ne be ka galon tege shodi agi klubena nuko ko nga pere bu be bembulu u boradi
ko gamuga mɔgɔw k'olu ka fara sema mɔgɔw kan a kuma ni ma diya gamu ye kosɛbɛ wage b'a kalama wage da démarche kɛ aw bɛ ka mɔgɔ minnu kɛlɛ aw ko mɔgɔ ma k'olu ye terrorists ye aw bɛ tila k'a fɔ k'a ka jamanadenw n'olu ka fara ɲɔgɔn kan k'aw bɛɛ ye marifatigiw de k'u bɛɛ kɛ maasugu kelenw ye kɔ u ma différence au moins i bɛ ka taa na gamu ka mɔgɔw kun bɛ taa présidence la ali fɛn kun tɛ Fahad Arni IBK yɛrɛ photo yɛrɛ filɛ Fahad de kun ye Gatia créé Fahad de kun ye Gatia ɲɛmɔgɔba yɛrɛ Gatia yɛrɛ fɛnkɛ secrétaire général qui est Fahad Agde problème kun tɛ yen dɛ problème foyi kun tɛ Fahad yɛrɛ ni IBK photo filɛ nin ni ye Fahad Ag u ye mun faga Tenzawatène fo ko terror do ni y'a ni président IBK di mais Assimi ninnu nalen Assimi ninnu yo a bɛna fɔ u nalen u ye M5 ni régime kɔrɔ mɔgɔ k'olu bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛɛ c'est-à-dire u ye fɛnw olu yɛrɛ bɛ sanfɛ mais tɔ u m'a essayer ka dɔn ɲuman ni kolon bɔ k'u ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u y'a kɛ o cogoya de la u taara Bandiakara tuguni ko Bandiakarakaw ka taa kɔrɔw signer ni fɛnw ye u donna o manamana ko de la an y'a f'u ɲɛna dugu la k'u ka dabila u ma sɔn bon Gamu ka mɔgɔw ko Gamu ninnu ni Iyada Agali ka mɔgɔw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Gamu ninnu ko problème t'a la aw hakili b'a la wagati la Gatia mɔgɔw ni Sema mɔgɔw kun bɛ taa Italie u kun bɛ voyage kɛ Italie Fahad ni Sema commencera ka don ɲɔgɔn na o wagati de la Fahad kelen mun filɛ nin Fahad ni Sema donna ɲɔgɔn na o wagati de la maintenant u y'u to de la sisan olu kelen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u sɔrɔla ka Gamu wele u ni Gamu bilara ɲɔgɔn na u ni Gamu ka kɛlɛ a ka don dɔɔnin quoi wariko ni fɛnw b'a la tout ça la quoi parce que u kun tɛ ka Gamu ka élément minnu bɛ yen général Moussa et fɛn ka tɔgɔ bɔra n kɔnɔ u kun bɛ fɛ ka Gamu ninnu désarmer indirectement de quoi u kun bɛ fɛ ka minnu filɛ ka Mali dɛmɛ bi n'o fɔ ko Gatia ani MSA Mali état kun bɛ faveur dɔ k'olu ye Assimi ninnu ye Assimi ninnu ma kɛ i n'a fɔ IBK ninnu kun b'a kɛ cogo min quoi maintenant do détail dɔw la quoi olu ye secret défense dɔw ye Assimi ninnu nana ka na stratégie kura de kɛ k'u ni Sema mɔgɔw bɛɛ kɛ kelen ye bon gɛlɛyaw nana don mouvement kɔnɔ furugufurugu nana don ni u ni Gamu cɛ u ni Gamu kɛla dɔrɔn u ye anw wele ko Gamu ye djihadiste de Mali service de renseignement Modibo Kone ani Assimi Goïta de anw wele ka ne Segu Tunkara wele kan ka bɔ ka vidéo kɛ Gamu contre la ko Gamu ye terror de ala ko tiɲɛ an y'a vidéo kɛ ne y'a kɛ Ben le cerveau y'a kɛ ne ye vidéo kɛ don min Chodi Ag ye ne wele Chodi Ag ko ne ma ko kɔrɔ ko tu m'as déçu Chodi Ag kelen mun filɛ n'a bɛ ka kuma bi a ye taa ɲininka ni ye nkalon tigɛ ni ye nkalon tigɛ Chodi Ag kana sutara dɛ i ne tɛ fankelen fɛ bi mais hɔrɔnya bi parce que i ne ɲɔgɔn dɔn Mali vidéo man bɛ ɲa Chodi Ag 2013 2014 2015 jusqu'à 2020 ne ka radar que Chodi Ag kelen mun filɛ nin o ka sɔrɔ a tɛ réseau a tun tɛ nin ko ninnu kɛ ale ni Fahad de kun bɛ ne informer Mali nɔrɔ ko caman kan a b'o dɔn ne b'o dɔn maintenant do détail bɛɛ la ne n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn bi la ko tɛ quoi donc Chodi Ag ye ne wele ko Segu Tunkara ko tu m'as déçu grand frère ne ko mun na pourquoi tu sors contre Gamu ne ma se ka kuma ne malora dɔɔnin quoi a ye kuma bɛɛ fɔ ne ɲɛna o kɔfɛ an ye enquête kɛ k'a kɛ an y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la kɛlɛ in kɔnɔ u bɛ ka kɛlɛ in fɔ cogo min a tɛ ten bon u sera u ni Gamu ye ɲɔgɔn faamuya mais u ni Fahad de ma ɲɔgɔn faamu Fahad ko ne Segu Tunkara ma ne ye Fahad wele n ko Fahad i sen bɔ Sema sen na a bɛna fɔ e ye muso ta ka furu i den ma e k'i den ma k'a ka taa muso dɔ furu kare kun na o ye furu e tila ka ko furu sa ka bɔ yen ko furu sa yanni dugu ka jɛ olu jɛlen ɲɔgɔn ye e bɛ tila ka k'olu ko furu sa ninnu ko de ko Sema mɔgɔw ni Gamu ka mɔgɔw k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an bɛɛ ye maliyɛn de olu kɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tugun olu tila k'olu kɛlɛ tuguni ko Gamu ka mɔgɔw k'i sen bɔ Sema sen na o de kɛlɛ commencera ka na o la mais ko wɛrɛ fana tun bɛ ko in jukɔrɔ minnu tɛ kelen u ye anw bila ka nkalon nɔrɔ général Gamu na ko Gamu ye terror de ko Gamu ye Mali janfa Maliyɛnw ne binna piège kɔnɔ ne o kɔfɛ ne ni Mandela Sise Faransi ne n'o kumana Jo Bala bɔra ka vidéo kɛ ne contre la k'an ka fara ka bɔ Gamu na n bɛ Jo Bala fo Jo Bala b'a kalama ni n bɛ ka nkalon tigɛ Jo Bala mun bɛ Sénégal o ko nin ye nkalon de k'ale tɛ don nin da fɛ Jo Bala n'a ka koba bɛɛ ko dɔ bɛ a tɛ sɔn o ma moi je le félicite pour ça Jo Bala ma sɔn tiɲɛ na ne binna piège kɔnɔ parce que n'i ko mɔgɔ terror ne bɛ da la bon n'a fɔra ko jamana service de renseignement ka kuma fɔ e ɲɛna ko ye nkalon ye
Mali service de renseignement ni ben le cerveau wuli ka fa na ko général Gamou ye jadisi di andara la passe bolo dono bubulu en fana bora ka Gamou buruja tiana ne émission ke Gamou kan o be ne ka hara madew na ki imagine no ne bina piège comme parce que ni il faut ko jamana renseignement contre ko tiente boda ko be o renseignement keran galon tege worodi parce que ni fin kalfa malangolo na avec tanto di en bina piège comme bon ou ya adama de chaman de ke tero ye ou be ngalo noro ela la bay na nembi kolosi bita fara tero ka bon fahadi tay muye ne fahadi wole ngo fahadi ga simbo FLA sina fahadi go ko c'est trop tard kaliti simbusina fahadi n'a pas écouté ngo tienfo mais au lieu de fahadi ke jadisi asimi goita de fahadi ni ay fahadi be laharabi fahadi ka bia piège kono asimi nunu de ko fahadi nunu ka ta fara tero kanole et front de libération de la Zawadi ka tlatuni parce que olu farala nyonga ubu kumbe sanu ko business uke fahadi konema ko asimi goita be ka mali sanu chouin ka da sunguru de ma o gati asoro ne ma da kuma na ne ngo tienta la fa ne ka boa kalama ko asimi goita ni asunguru de be ka mali sanu chouin batulu nyang fahad de folo afonena ko muso do be ko batulu nyang ko ni asimi de be ka mali sanu chouin ko lu fana te danga de ko lu fana be taka parce que fahad ni sema do ne nyona sema mo fana e fahadi ka sanu fenga do di fahad ma fahad da ebe fa mo da do turula abina fo e dem blaka ka chouin ke e klara ka wuri suko nduguja ko ki semo chouin na e ni ala na krache male ayata kala ni e fahadi kera tero do tere asimi de do sadi che nyamugo kanga adama de mo glandi dutiki kanga duden glandi président kanga jamono don glandi mais olubi détruire de ki ngalon norela ou ben ngalon norela ubi ala yele deli e ka ke majuye parce que e kungolo mando nuyi o jamana joya bon bla koro munu be basa fagade oluga jekulu be ke tantuwadla basa faga la nunu fleni nu tara ali ndo basa fa sorondo dombe ala deli alo takamato mobili katan parce que c'est des idées immatures bon malien chamantara fara tero kan ina nyongona sudidu sinon fahadu ke patriote di aw de go fahadi kata fara semaka fahadi tara fara semaka fahadi be ka war soro sanu dinga babulu aduna business ula aw yere fana bo business keluna bon aw klatu ni aw ma ka business dabla de aw ba ka solution aw mo dabla aw klatu no ko ka o ga ta aka côté dabla sarabina fo eki dema ko ta ka do shwani na aw ba don sema mo depuis ou ba ko damina neni benye kangar dawiye nga abe ka muke ka mai aba amanga malion ni marfatiku gera nyokona aw tera tukuni banka si tukuni dogono ka dugula ko malion ka akor singeni jadi suwi o kele tukuni atara ko gamu ka mugo fana ka gere e sema mogo kle olube azawadi no pourquoi tamashiki munu marfata kolube mali fe munu abata fo koluka ta fara indépendantiste kan asini goita da ke ni alqur'ane che ni che bora mali kono kan soso men bolo da qur'ane ka tien wallahi billahi te ka galon te ka wi asimi dake meka yirola chebe ka mali détruire tukom affaire ta kono ale nana kube ibeka naka koba be ni aye bi tamasheki chama be bomako kono bi ku farala mali armée kan ibeka ka service de renseignement Moussa Jawara de bara imbeka ka ba mume sente kono Mohamed Ag Ousmane Nuo MSA nous beku erebelu de nous beku marfata mali contrôle mo mi barake ku sama ku bo erebelu la ko nous fara mali kan OK général Moussa Jawara le patron du service de renseignement de IBK mais Moussa Jawara mba fou je le respecte ni kafri de nous nale jamana kuna uma barafuike uma ali mugo kelena muruti tero la kana fara malika ali uga wulu hali tero ka wulu uma se ko nege o kana fara malika hali uga jakuma uma se ko fara meka ibeka toy an kuma ku nege don u kuma kana fara malika uga mugo tlanche iyabe Musa ak asratuma na mufle sentela o che farman badi OK emenela mugo ka élément puissant badi ali Musa ak atayer yani kureta ka kumbe bamako Moussa ak Atayera kumbe malika côté là déjà depuis Assimi Nunumana Moussa ak Atayera ne taraul ne Aidara ne tara misir ko nawla o karambo kalama Moussa Jawara keni bela muruti déjà servitara sema ka bara e munye ka jugu ni yonche ka tolu kele mais nous e fanga de taube fanga makara de la fanga ko kala de la che ni dona
kebe ta dutigi faga ka do finantiri fe ka ta dutigi faga I hakili te sigi sadi nunu me fanga makaranda o nyina na ko renseignement aw ni ala na kratia Moussa Diawara ka renseignement brisé ku 14 milliards di mu de ko ne ka renseignement brisé milliard keme milliard tan nan de kuno milliard bi ko to faraka milliard keme ani milliard nan de be di nunu ma ali tero ka jakuma o ma se ko nege ko mine o ka fo kale be Mali fe mais ka Moussa Diawara to avec 14 milliards ou 13 milliards par an aye tero ka groupe ci atla ayaba a fait na sente ko na be ko tero di mais olu ben na fara Mali kambi asimi nunu ye munke Fahad akelengela mu fagara tenza wata ni ibeka kumbe samba soro abeka Mali deme we Fahad nu faga ni al Qur'an che patriote de kundu we negende ka do parce que fendo be ni dona don komona be bon komona ti abina fa egi demuso makota do sunguru bayala kalo funa ko no ka dabla e bolo ka ba dabla ata dabla ble parce que aduna la sari ke kor mugu ni tasuma manga garanya kona asimi gota nunu ala yendeke utara dogono dugula akilibala utara dogono dugula ko ayta kor singeni tero yi saru ye be fara nyonga ka be ali munu nye revolution ga no M5 uko ko lu fara ka ta fara ibe ka mo awndi ko ante na jamana nyagami angolo ta ute jamana mara choko do ute mo la me ubu sigi doron mumunu chi kuna uba foko mo ko kani mo mo ke uba foko olu ojugudi bola to tseka Mali mara malion ukoko gamuye tero di kasoro tero te andara la ne fen kelemi kenga jenatike la ne ayre grami o ka boka video ke gamu control awani sura su da ambla ka video ke gamu control la shodi agba kalama Mali tamashiki be ne wole Tiana do ne kashira ne ngo e ngasi min ne bla filla mamun fo mo ngena ube ka team ke ni mo be ka tero ka force duma bi Mali kono ne al Qur'an che asimi ne be ka force di jadi suma Mali kono bi asimi ka acti o de be ka to Mali ka yani asimi ka na fangala Mali na kunfara ko tero Mali kumbe sranka hala to fo mais bi Mali do de be bobi ka tero ka tekere fo kumbi asimi ka acti aka tabolo de bekake et puis ay Mali président contre ka fa ka dugula do manet se ke ka sécurité ka ta fara jadi suka na raka flo ya ko singen tero yebi Mali fanglen bebe ka ta accord singen yebi ni accord singen tero yo koro kinu be kara kelingi o koro ebe impôt sarouye ibu balo ku to ku logoma ubu dum obe dumuni mi ka awde bo dumuni duma na raoke kunu asgile be bamako kono avec politique ko keler la c'est-à-dire que kamana biri malien nyana ale de malien chaman ke gang e be ngalo nuro mo gola ko le jadi su ka soro lutoyi fo do ere tara faruka shekele Fahad nyaye général Gamou ani général Gamou kella ni do parce que ali asimika considération kumbe ali sema mo ka katema ali gatia mo ka nanu kumbe kuma o lo de duem ou ere fara Mali à la dernière minute de Gamou ni asimi goita ka do nyona mero secret fanyana anga constitution kele fenge wakati la Gamouye gaokao Tombouctou Kidal wakati na ankumbe kanga constitution et référendum ke ko ka constitution kuraski Gamouye mogola mobiliser fambe Gamouye ou ka mogola mobiliser fambe wakati de konana Gamou et neni Sadio Kamara nono kumana directement o tiara ko Gamouye ka mogoyi uye Gamou valeur dorela wakati na mogo tobe ki chuno ya Gamou be ku deme do commencera dana commencera kana yindi u kunte Gamou fe u ye Gamou wele ka Gamou ke inspecteur d'armée u yo position mine Gamou la tango publier on ta publier mogo kele masonga Gamou kele Mali video manuna o ye Jobala de mbe Sénégal Jobala ko kale tala ko ne galundi Jobala bora kawbe ka galon teke ka ndoro Gamou na je tire mes chapeaux à Jobala mason na ambina piège kono awa memu foyana ayo korosi nunu Mali service de renseignement me fait mun doma ala obe ka fait mun partager réseau kan fait be bon Mali service de renseignement na ni ne segu tungara ya ne ba don ni Qur'an che ne nu ye barake mu barake chugodo ni Mali service de renseignement kele ye galon tike ka di video manuma ko ne segu tungara ko shogal may ga misi durudi ne ma u ka video manu be abla bama Mali bama France fan be u ka video manu mu be exe be abla ça c'est fait en 2022 oui, galon tike ko shogel may gade be information di nema pe renseignement ka skin galoka ba Moussa Diawara ka ibeka to Moussa Diawara ka renseignement kunteta
Moussa Diawara ka renseignement ni an kun bɛ baara kɛ olu de kun bɛ hali faransi ka vocal mun bɔra faransi fɛngɛ contrôle la Moussa Diawara da d'aw ma wallahi aw kan tɛ sɔrɔsiw fɛ ne bɛ ka mun tanto n'o tɔgɔ général Moussa Diawara o kuma la o tɛ sɔrɔsiya o tɛ sɔrɔsi mais n ko ne filɛ k'o tanto bi général Moussa Diawara vous avez mes respects nin taɲinaw de sigilen bɛ Bamakɔ kɔnɔ sunguru tɛgɛw ni jɛnɛyaw ni manamana ko la ko renseignement an ka renseignement mun sigira fɔ bi o ma se ka jadisi kelen k'o nɛgɛ o kana fara Mali kan ka a jadisi ɲɔgɔn kɛlɛ o ma se ka alu ka wulu ma se ka kɛ ni i bɛ ka renseignement de kun ni général Moussa Diawara kun bɛ yen sisan kun b'a sɔrɔ a bɛɛ ni Ala cɛ tero sisan b'a sɔrɔ sisan b'a sɔrɔ bina ye tero ya haramu bina ko kuma yɛrɛ kun tɛ fɔ renseignement la ilaha illa 100 milliards aba kalama kan ka miliyari 100 de bɛ ka d'u ma u tɛ ka baara foyi kɛ Bamako bɛ attaquer ka Moussa Diawara to yen Moussa Diawara ka renseignement o kun ye 14 milliards de Bamako ma attaquer non citerne kun tɛ jeni mais an ka renseignement an ye miliyari 90 de far'o kan k'o kɛ 103 ou 104 milliards a bɛ ka nafa jumɛn ɲa a wariw bɛ don sungurubaw de la a wariw bɛ don gulɔ de la a wariw bɛ don baya de la pendolu de la manamana ko an ka jamana kɔnɔ sunguruba entretien kɛlaw ninnu y'o di ne bɛ ka yira aw la u bɛ ka défaite fɛn fɔ bi u bɛ ka taga book émission ka taga mutagatal ni fɛn ninnu na a bɛɛ manamana ko di olu yɛrɛ de ye problème ye n bɔra ka nin vidéo de kɛ aw kan bɛn